mi fa jabran filabagaw anga folibe aw belajele aw munu sokolembe ana ne wagati na biye kare septembre kalo kile 15 samba fila ani muga ani nane aw ka kunnafoni wagati seren filɛ bakuruba kunnafoniw na anga fintigilaka minnu bɔra ba maliba kɔnɔna na ka taa burkina ani niger yasa ka taga hakilina dayira kɛ yen ɲɛmaw la an bena an da don o la fo ka taa se cakɛda min ɲɛsinen bɛ ka an ka sɛnɛkɛfɛnw ka olu don bɛrɛ la olu ye sigikafɔ min kɛ alamisadon an da bena don o la ani a ɲɔgɔnna caman aw bisimila i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an ka fintigilakaw jama caman bɔra ya ni o tun ɲɛminɛlen bɛ an ka général de brigade mamadu masawule samake fɛ olu wulila ka taa burkina ani niger septembre kalo tile 4 ka taa bila a tile 9 san 2024 yasa ka taa ni sɛbɛnfura ye ka hakilina yira kɛ ni maa ninnu na ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ka kɛlɛw tagabolow ma u tagara ni hakilina ye k'a jira hakilina min bɛ se k'a to burkina mali ani niger kɛlɛkɛcɛw u bɛ se ka fura sɔrɔ bamanti wale la cogoya min na ani u bɛ se ka ɲɔgɔn kibaruya cogoya min na joona joona kɛlɛ taabolo la u taara ni o hakilina de ko o yira u cakɛɲɔgɔn tɔw la nin kɛra hakilina ye min diyara u ye wa u ko ko u bɛna yira ɲɛmaw la don nataw la yasa olu fana ka o hakilina di a kan an ka cakɛda min ɲɛsinen bɛ an ka sɛnɛkɛfɛnw ka olu don bɛrɛ la olu ye sigikafɔ kɛ alamisadon septembre kalo tile 12 san 2024 sigikafɔ min kɛnɛ kan musa alasani jalo ni ale y'an ka jago minisiri ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka sɛnɛkɛfɛnw olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogoya min na ka u bila sariya sira kan u ye jateminɛ kɛ an ka sɛnɛkɛfɛn 100 sara o 100 sara 51 u ye a jira ko o de bɛ sariya sira kan o sɛnɛkɛfɛnw dɔ ye min ye an ka kɔɔri ye fo ka taga se an ka sutulu mali sanu buguni lithium min bɛ bɔ yen fo ka taga se tilemsi phosphate ma ani sésame fo ka taga se mali gambiyaga ni o ye malo ye ani pomme de terre min bɛ bɔ sikaso fo ka taga se kita kangaliba ani dire ɲɔ fo ka taga se kulikoro jɛgɛ ani a woro fo ka taga se an ka fini dontaw ani Tombouctou so da minnu bɛ dilan yen nɔ fo ka taga se olu bɛɛ lajɛlen ma a jirala ko ni fɛn minnu filɛ nin ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sariya kɔnɔna la wa ko an bɛ se ka baara kɛ ni a ye ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase mɔgɔ si ma wa u ye a jira ko nin tɛ maa kelen ka baara ye ko nin ye bɛɛ jɛ baara de wa ko u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a la kalo caman yanni u ka nin sigikafɔ in boloda bolodi ɲɔgɔnma min bɛ niger jamana ani mali ni ɲɔgɔn cɛ yasa dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya min na niger maa ɲɛma dɔw wulila ka u kunda an ka ban maliba kan ni olu ɲɛma tun ye colonel major abdu ide kambe ni ale tun ye u ka assemblée kɔrɔ o ɲɛma dɔ ye u ka taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka cnt min bɛ an fɛ an ka ban maliba kɔnɔna la olu bɛ ka baara kɛ cogoya min na olu bɛ ka baara ɲuman min kɛ kana misaliya ta o kan yasa ka taa o ɲɔgɔnna ka taa o waleya u ka dugukolo kan u ka nali o kɛra septembre kalo tile 9 san 2024 u ye a jira ko min ye mali cnt ko misaliya de don diɲɛ maa ye farafina woroduguyanfan jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ ni o bɛ wele nazarakan na ko confédération des peuples de l'AES u ka san kelen ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma tɛnɛndo septembre kalo tile 16 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati an ka jɛrɛjɛso CICB kɔnɔna la u ka sani min bɛ maa 1000 bisimila k'u kelen bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko u ye ko in bonya bɛɛ lajɛlen ta ka di an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ma ni ale ye AES jɛkulu ɲɛmaa ye. Algérie lasigiden kura monsieur Kamel Eretcheb ni ale ye monsieur LAOS
Riyash Norobla ale nana an fɛ ya Bamaliba kɔnɔ alamisa don septembre kalo tile 12 san 2024 ani monsieur Abdoulaye Diop ni ale ye an ka ministre des affaires étrangères ye ani o ye ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye juru sɛbɛnfura dɔw tun bɛ a bolo a nana ka o de jira an ka ministre la ani u kumara fɛn caman kan kosɛbɛ. Tɔn ɲɛmaa maa 11 min minɛna juin kalo tile 20 tɛmɛnen san 2024 u kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw ye a jira ko min ye an ka kiribulon tigilamɔgɔw ye ko olu ye a jira ko u ka labila ko nka ko halisa ni maa ninnu u ma se ka na u ka so a jirala ko maa wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu kan ka sariya ta u ka bilali ko la ko olu ma kuma fɔlɔ o de la u ma labila ka na u ka so. Arabadon septembre kalo tile 4 san 2024 mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ye sigikafɔ boloda sigikafɔ min kɛnɛ kan u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Amadu Seydou Traoré ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Amadu Jikɔrɔni na ani fana min ye an ka jamana jɔnjɔn ye ni o ye an ka drapeau ye u ye o yanga kosɛbɛ san na o kɔ u ye damakasikan bɔ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u ka yafa u ka ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Adama Jara ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Ben le cerveau la ko a ɲɛnafin bɛ u la u b'a fɛ u ka ɲɛma ka na u fɛ yen nɔ maa min tun bɛ ka kuma mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o de ye u ka secrétaire général Musa Jara ye. O b'an na ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger min ye Ameriki finitigilaka ɲɛma Michael Langley sigikafɔ dɔ kɛnɛ kan min kɛra alamisa don septembre kalo tile 12 san 2024 a ye a jira ko min ye l'Ameriki finitigilakaw ye ko u bɔra Niger dugukolo kan ka sɔrɔ baasi fosi ma ye a la a ye a jira ko u ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ani karama kɔnɔna la hakilina jiginna marisi kalo tɛmɛnen min ye Niger jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ka jamana ani l'Américains ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ nasira la ko u bɛ dan sigi o la ko u b'a fɛ u ka finitigilakaw ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la o de kɛra sababu ye l'Américains ka finitigilakaw dagayɔrɔ min tun bɛ Agadez u ka jamana kɔrɔnyan fan fɛ u tagara ka sɔrɔ kɛlɛ ma bɔ a la wa wɔyɔ yɛrɛ ma bɔ a la. Don tɛmɛnenw na muso 2 minnu tun ye galon da Brigitte Macron na ni ale ye Emmanuel Macron muso ye k'a jira ko cɛ tɛ musotɔ don olu welela u ka kiribulon tigilamɔgɔw fɛ ka ɲangini bere da u kun ɲangini min ko u bɛna euro wari 100 ko u bɛna o sara Brigitte ye fo ka taga se euro wari 8,000 ko u bɛna o fana sara a ye wa o kɔ min ye a balimakɛ ye ko u bɛna euro wari 1,000 k'u bɛna o de sara o fana ye ni o tɔgɔ ye Jean-Michel Tourignon k'a sababuya kɛ ko ni muso ninnu tun ye a jira ko balimakɛ tɛ Brigitte la ko a yɛrɛ de ye a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ muso ye ko n'o tɛ ko cɛ de don wa a jirala ko nin hakilina ninnu ta yɔrɔ la min ye Brigitte Macron ye a tun tɛ yen nɔ wa a kiri kɛnɛ kan fɛnɛ a kun tɛ yen wa hali a balimakɛ yɛrɛ fɛnɛ kun tɛ yen ko wa hali k'a sɔrɔ muso kelen bɛ yen o man kɛnɛ ko kiri tigilamɔgɔw ma jɛn ni a ye ko kiri in ka fɔ a kɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.